ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko hotep ni joni tuma damar ka jasbate ka uruke ka bama ka tama malo ya baden kana ka degede kolokoto imatab dumia aw ne senanga mission mandi kono emission mona intitulé ko sondo la nature nga sunku yinika ka sunku yinika ko korodore ka ere yinika ka sunku yinika ko korodore ka la mele yinika wala sa e ambe foli dan karamo ba mano e badi sama ke ale mo pro ngoso e ayini satera na promotere wala karamo ayini tuma amba kolokoto imatab dumia yerani tuma be anga lame jakulu ba fo mba fa kugo bismillah anga bikene kono kuni jo kuni sene ko damare ka jo sabati ka wuruki ka bamba ko ka twama aywa karamo foli temene ko bi amina kuma fenyina manuri kamba kurbala namba fo mato kana ko insectes ou les insectes amina kuma insectes dowri kan ambe faka kuma insectes monuka abe fo luma o famille mako les fourmis donc oye dugumene la kawye donc dugumene ni a koro ani dugumene ni a dogo ani dugumene ere suguyo do amina do fo lukan comme amba fo ko sunkunte a ere soso la nature ne se contredit pas bon sunku dambate a ere soso ola namanya ko mogoya in jenatigɛ yɛrɛ jaba ya sigilu dɔɔni ne kan wa kurundu b'a ko bɛɛ la o la n'an ye fɛn fɛn ye sunkun kɔnɔ nature kɔnɔ n'an ye fɛn fɛn ye jaba yɛrɛ kɔnɔ n'o ye univers ye anw y'a dɔn an m'a dɔn i bɛ taa sɔrɔ nafa dɔ bɛ a la nka n'anw ye mun tɔɔrɔ yɔrɔ dɔn n'anw ye mun tiɲɛnima yɔrɔ dɔrɔn de dɔn ka tɛmɛ a nafa kan an b'a fɔ ko nafa t'o la n'an ye mun tɔnɔ dɔn ka tɛmɛ a tɔɔrɔ kan an b'a fɔ ko nafa b'o la voilà sinon à vrai dire nafa bi fɛn bɛɛ la i b'a fɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka ye fɛn bɛɛ la cogoya min na donc a dɔnbaga de bɛ se k'a tɔnɔbɔ voilà donc ɲɛfɔli ninnu kun ye ka fɛn ninnu tɔnɔ yira mɔgɔw la a tɔnɔ mana dɔn an bɛ pisi de di mɔgɔ wɛrɛw ka courage sɔrɔ ka investigation wɛrɛw kɛ ka approfondir donc a bɛ fɔ min ma ko sungu kɔnɔ wɛrɛ yan n'a fɔ o ma ko la diversité walma biodiversité donc laɲini ye ka o mɔlɔn c'est-à-dire o valeur de yira donc i b'an introduit an ka thématique kɔnɔ ka sɔrɔ an bɛ ɲɛfɔli an b'a ta a da fɛ donc an bɛ fɛn minnu ta nous aurons le temps don n'a nataw la ka a kelen-kelenna kɛ a damana walanda ye voilà o kɔni o de ye tiɲɛ ye ko n'i b'a fɛ ka tu kɔnɔ ko dɔn i b'a gosi ko ye tiɲɛ nka i b'a fɛ ka tu dɔn hali bi i b'a ta dawolo fɛ ka dɔɔni dɔɔni t'a la anw bɛ kungo so yan nɔ ne y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko kungo so ye hectare 6 de n'i nana i bɛ fɔlɔ ka jiriw de ni jiri ninnu minnu filɛ nin ye u t'u yɛrɛ ma dɛ an bɛ se k'a fɔ ko yiri kelen-kelen bɛɛ ye sokala de o ye jumɛn k'an ka fɛn ɲɛnɛma minnu bɛ balo kungo so kɔnɔ mun tɛ an yɛrɛ bɛ minnu jatela fɛn ɲɛnɛmaw ye fo n'an b'a miiri dɔrɔn k'u ka ɲi ka faga ka bɔ an senkɔrɔ de n'o ye dugumɛnɛlakaw ye ani fɛn ɲɛnɛmaniw anw dun b'a dɔn an ka bamanankan na ani an barokɛ cogo n'an ka fɛnw na an bɛ ninnu bɔ ɲɔgɔn na nka sungu nin kɔnɔ u jɔyɔrɔ ye mun de ye bari n'i y'a mɛn k'an bɛ fɛn dɔw faga ka bɔ an senkɔrɔ kɔrɔ k'an t'a nafa de dɔn n'o tɛ a bɛɛ la dɔgɔmanin min bɛ yen n'an b'o wele ko mɛnɛmɛnɛni an m'a ye ko ni mɛnɛmɛnɛni ye sukaro bɔnnen dɔrɔn u caman bɛ n'a nɔfɛ yan sukaromafɛnw mɔgɔw bɛ fɛn minnu bila so kɔnɔ kuma bɛ ko kungo kɔnɔ yan nɔ n'i ye mɔgɔw ye sukaro bɔnna minnu ka daraka dunyɔrɔ i bɛ mɛnɛmɛnɛni y'u kan didɛgɛtɔw bɔnbɔntɔw fɛn o fɛn ka timi i bɛ mɛnɛmɛnɛni y'u kan o dɔrɔn t'u bɔ dɛ kuma dɔ la i bɛ mɛnɛmɛnɛni natɔla ye fana hali fɛn ɲɛnɛma wɛrɛw su nɔfɛ o ye mɛnɛmɛnɛni ye anw de bɛna kuma o kan ka mɛnɛmɛnɛni yɛrɛ nafa ye min ye sungun kɔnɔ ka taa an da mago la bari n'an ye sungun ɲininka a bɛ dɔ fɔ an ye o min fana bɛ yen nɔ ka fara mɛnɛmɛnɛni kan ni mɔgɔw t'o dɔn kosɛbɛ k'a fɔ k'ulu yɛrɛ bɛɛ ye denbaya kɛ mɛnɛmɛnɛni fana ye an bɛ fila de dɔn an fɛ yan mɛnɛmɛnɛ bilen bɛ yen mɛnɛmɛnɛ fin bɛ yen kosɛbɛ mɛnɛmɛnɛ bilenman bɛ yen mɛnɛmɛnɛ fin bɛ yen an b'u bɔcogoya jate minɛ quoi bari mɛnɛmɛnɛ fin nin ale ka teli ka bɔ kuma bɛɛ
ima ye nga kuma dɔ la i b'u ye u fana bɛ yɛlɛma ka b'u u sigiyɔrɔw la ka yɛlɛma bon an b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ fɛn dɔ yira i n'a fɔ ni samiyɛ donda mun filɛ nin ye mɔgɔw bɛna mɛnɛmɛnɛni caman ye bari ni dugukolo bɛ ɲigi u fana bɛ yɛlɛma ka bɔ ji ɲɛ quoi ya nka mɛnɛmɛnɛ bilen ale fana bɛ bɔ tilema gilen de fɛ mais ale ye ma nɔgɔn i m'a ye n'ale fana bɛ bɔ kɔrɔ dɔw b'o la an bɛna o fana fɔ wa u bɛ bɔ kun min fana na an b'o fana dɔw ɲɛfɔ nka mɛnɛmɛnɛni fila nin an b'olu kɛ mɛnɛmɛnɛw ka minɛn kɔnɔ an bɛna banga olu la ka yɛlɛ o sanfɛ sisan an bɛ tila ka dugumɛnɛ de ye dugumɛnɛni min filɛ nin ye ni denmisɛnninw b'a dɔn kosɛbɛ bari n'i y'u sigi dugu ma ka sɔrɔ fini t'u la dɔrɔn u bɛ kule bari dugumɛnɛ bɛ tiɲɛni kɛ k'a kini kɛ an b'a miiri ko kini yɛrɛ don n'a da ye nka an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ sɔgɔli de kɛ bon baga min b'u la baga nin fariya dɔɔnin de don an dun b'a dɔn k'a fɔ ko an ka yiri caman bɛ yen n'an ko ko baga b'a la o kɔrɔ ko ɲɛ bɛ sɔrɔ bana dɔ la n'a ye hali sa bɛ mɔgɔ kin baga b'a la i bɛ sa nka sa bɛ mɔgɔ kin i bɛ balo an b'o o baga ta bagadugu la k'a fɔ ko mɛnɛmɛnɛ ani dugumɛnɛ olu bɛɛ bɛ kini kɛ nka ne bɛ fɛn kelen dɔn mɛnɛmɛnɛ na o b'a fɔ ko n'i y'ale dun k'i ja bɛ to ka tigɛ parce que a ka teli teli a bɛ sira yɛlɛma yɛlɛmani min fɛn minnu kɛ n'an bɛna taa a ɲɛfɛ an bɛ caman fo la nka dugumɛnɛ fana ale bɔtumaw de bɛ yen a bɔyɔrɔw de bɛ yen u fana bɛ woniw de ta kɛnɛw nɔfɛ fɛn kɛnɛmaw de don ni sogomɔrɔso binna ni fɛn ɲɛnɛma dɔ su binna kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ dugumɛnɛ dɔw bɛ yen hali u bɛ yiribuluninw ta ka boli n'o ye fana nka a bɛɛ bɛ se ka kɛ ko dugumɛnɛ yɛrɛ ye fɛn ɲɛnɛma ye an kan ka min fana jate minɛ sunkun kɔnɔ k'a fara ɲɛci dɔn nka ni yɛlɛnna dugumɛnɛ sanfɛ jumɛn bɛ yen o ye wolowolo de an bɛ wolowolo ye k'a fɔ ko ale kelen bɛ i b'a fɔ dugumɛnɛ belebeleba nka a bɛ bilen fana dɔɔnin quoi parce que n'ale bilenna cori o bɛ kɛ i n'a fɔ wolowolo fana sina dɔn n'o ye kɔ wulu ye olu bɛɛ yecogo ye kelen ye u bonya bɛ taa ɲɔgɔn na nka dɔ ka farin ni dɔ ye i bɛ kɔ wulu sɔrɔ mangorow sanfɛ i bɛ tila ka wolowolo sɔrɔ duguma boliboli ni fɛn ninnu na kuma dɔ la u kelen kelen bɛ bɔ kuma dɔ la u camanba bɛ bɔ sigida la donc n'o kɛra sisan kɔrɔ ni fɛn minnu b'o la ani o bɛ ɲɛci min ɲa an ye an kana miiri k'a fɔ ko ninnu bɛ sunkun kɔnɔ ko ɲɛci t'u la ko k'u faga ka bɔ yen nka i ye wariya min fɔ u bɛɛ jɔsen de b'o kɔnɔ yen nɔ n'i dun yɛlɛla wolowolo ani kɔ wulu sanfɛ i bɛna dɔ sɔrɔ yen nɔ o n'u bonya bɛ taa ɲɔgɔn na nka kuma dɔ la a ka bon n'a ye dɛ i b'o ye tigiɲɛ olu ye finman de ye o fan bɛɛ finnen don kuma dɔ la i b'a sɔrɔ olu kelen kelen bɛ to ka boli boli ka bɔ nka n'u fana bɛ bɔ kuma dɔ la i b'u caman de ye ɲɔgɔn nɔfɛ i b'a fɔ koloni kuvere sɔrɔlaw nka u tɛ taa fɛn wɛrɛ la dɛ u bɛ taa balo ɲini de la kuma dɔ la n'u bɛ taa i b'u lankolon tatɔ la ye nka n'u bɛ na i b'a sɔrɔ bubaga o caman de b'u bɛɛ kelen kelen da kɔrɔ i m'a ye bubaga ninnu an delila ka dɔ minɛ k'a lajɛ ka taa sɔrɔ bubaga 5 6 fo ka se 10 ma a kelen bɛ se k'a ta n'a kun ye ka taga n'a ye ka taa don u ka tigiɲɛso kɔnɔ n'a ye i m'a ye bon an dun bɛ nin fɛn ninnu ye u bɛɛ bɔlen don n'i y'u ye i hakili tɛ taa fɛn kelen na o ye dugumɛnɛlakaw de ye parce que an b'a fɔ de ko u kɛlen bɛ k'a fɔ farisogo b'u la ka tilan anw fɛ yan a la belebeleba ye tigɛnw de bon olu fana sont faciles à remarquer voilà parce que olu ka so kɛcogoya ani u yɛrɛ organiser cogoya bon ani mɔgɔw bi jɔ tigiɲɛw na sira caman fɛ do siraw fɛ an ka golofi dɔnniyaw kɔnɔ an mɔgɔw bi jɔ a la sira caman na a kɛra tigiɲɛ yɛrɛ tigiɲɛdenw yɛrɛ ye o a kɛra tigiɲɛba ye o a kɛra tigiɲɛso yɛrɛ c'est à dire ka baara kɛ a la o o n'a ɲɔgɔnna siraw donc o de kama olu bɛ remarquer anw fɛ yan kosɛbɛ sɛbɛ ka kun kɛ a ɲatɔnɔ wɛrɛ min b'a la mun ti c'est à dire u yɛrɛ bɛ mun ɲa nature yɛrɛ kɔnɔ o de la de sa anw yɛrɛ fana mun bi sunku kɔnɔ anw bi nafa wɛrɛ min b'u la donc o kama an bɛ ale remarquer donc o de kama généralement n'i ye ale fɔ dɔrɔn ale dɔnbaga ka ca ne yɛrɛ ye dɔw ye olu b'a fɔ ko laginɛkaw b'a fɔ ko sinawure ko siɲɛnawure parce que tigɛw bɛ siw ɲɛna quoi c'est à dire mɔgɔ olu bɛ si wala tile mana fanga dɔgɔya olu b'i bɔli daminɛ u ka élément damadɔw bɛ bɔ fɔlɔ ka taga sillonnage kɛ après sufɛ u yɛrɛ caman bɛ bɔ après ni dugu jɛra fana tile mana commencer ka kɔrɔta u bɛ don voilà donc olu kɔni sunɔgɔ t'olu ta la kuma bɛɛ baara donc i bɛna ye k'a fɔ ninnu tigiɲɛ ni a ka famille walima dugumɛnɛ ni a ka famille ni n'a bɛ f'o ma ko les fourmis
ni hata kala je c'est-à-dire u bɛɛ jɛlen don fɛn mun na o dɔ ye u ka organisation in yɛrɛ de i bɛ se ka mun fɔ an ye u ka sinfonyali kan organisation kan. ok u ka sinfonyali kan a bɛ mɔgɔ sɔn hakili ɲuman caman de la i m'a ye ninnu fana filɛ nin ye u bɛ i n'a fɔ anw yɛrɛ bɛ min kɛ koyi u yalatɔla mana bɔ fɛn ɲuman dɔ kan min nafa b'u kan u bɛ segin ka se u bɔyɔrɔ la ka tila ka taa ɲɛfɔ u caman bɛ tila ka wuli ɲɔgɔn nɔfɛ ka na o tɔnɔ bɔ. I m'a ye o bɛ ko fɔ mɔgɔya ye mɔgɔya sira ɲuman dɔ t'o ye k'a fɔ n'i kelen bɔra fɛn dɔ kalama n'i b'a fɛ ka a laɲaga k'a kɛ bɛɛ jɛ ye i bɛ taa mɔgɔw wele fana bɛ n'u ta bɔ a la bon o kelen dɔrɔn tɛ dɛ o ye u bɛ ka min yira anw na nka an b'a ye k'a fɔ ko n'u fana bɛ tagama la o la mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ gardeli kɛ i n'a fɔ soldaw ni u t'a fɛ fɛn nin ka u ka tagamasen tiɲɛ olu de bɛ sin ka boli ka bɔ kulu la ten ka na attaque kɛ quoi ka na kini ni fɛnw kɛ k'a sɔrɔ tɔw bɛ teliyali daminɛ ɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ yan'ale k'a fɔ yɛrɛ ko siɲɛ kelen ko mɔgɔ kelen ni fila bɛ na attaque kɛ i n'a fɔ ntigiɲɛ dɔw b'a kɛ cogo min na olu yɛrɛ bɛ mankan de bɔ fɔlɔ quoi ka sin ka ɲaga ten bɛɛ b'a dɔn min bɛ sen na dɔw bɛ tagale dɛ nka tɔw bɛ sin ka fara ka bɔ tɔw cɛla ka na nka nin kelen kelen bɛɛ bɛ yen nɔ n'u bɛ bɔ yɔrɔ min na n'i ye senni kɛ i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ ɲɛmɔgɔ de an b'a fɔ mɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔ don quoi nka tigiɲɛ fɛ i b'a fɔ ko tigiyɛn mansa quoi voilà parce que i b'a ye insecte ninnu an bɛ dugumɛnɛlaka minnu kan tan c'est-à-dire olu bɛɛ jɛlen don fɛn mun na o dɔ ye organiselen don très bien c'est-à-dire autour d'une reine mun bi a so yɛrɛ ju tigɛ quoi i b'a fɔ qui est pionnière même et de la fourmilière donc o de b'a a bɛ daminɛ o de la i bɛ taa sɔrɔ o kelen ni cɛ kelen walima o kelen b'a daminɛ donc a bɛ kɛ ale de ye olu bubagalaka ninnu ni dugumɛnɛlaka ninnu a bɛɛ ye masamusow de c'est-à-dire donc bubaga mansa tigiɲɛ mansa bon ale de ye pionnière ye fɛn yɛrɛ pionnière ye ale b'a daminɛ donc i bɛ taa sɔrɔ ale de bi kiliw da donc a maliw bɛ accouplé ale bɛ kiliw da olu bi tɔrɔ donc i bɛ taa sɔrɔ tɔɔrɔta ninnu la minnu ye ouvriers ye ka kiliw nettoyer ka mansamuso yɛrɛ nettoyer ka ale ka cɛmisɛnninw kɛ donc olu bɛ ouvriers ni ouvriers bɛ donc voilà tigɛ o kɔnɔ yen donc i bɛ taa sɔrɔ u ka kɛlɛkɛlaw bɛ yen minnu bɛ yen en cas ni insecte wɛrɛ nana olu bi attaque kɛ ouvrier ninnu fana kelenw ye balo ɲininaw ye fana donc i bɛ taa sɔrɔ fana mali minnu ka ɲi walima mali minnu ka ɲi ka accouplé ni masamuso ye o b'a damana walima olu b'u damana donc i b'a ye u bɛ organiser ten bon i b'a ye n'i ye ton b'a fɛn dɔrɔn i b'a ye o ye to a b'a fɔ o ye to fole bon i b'a ye fana ni tigɛ mansa taara a b'a fɔ o fana o fole bon i b'a ye mɛnɛmɛnɛ ninnu ni dugumɛnɛ ninnu u fana bɛɛ bɛ ka masa bɛ u bolo o cogoya la donc n'i y'a jate bɔ o la sisan sa k'a fɔ ko u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ dɛ o fana bɛ ɲɔgɔn ladɔnniya ko dɔw de la u bɛ communiquer de quoi donc o yɛrɛ lajɛli sunkun kɔnɔ mɔgɔw de ka kan k'o ye ne ye mɛnɛmɛnɛw ye sow kɔnɔ ne ye mɛnɛmɛnɛw sigida la minnu u bɛ bɔ dɔɔnin de ka taa fɛnw sanfɛ ka jigin ka taa wo kɔnɔ ka tila ka tile ka sɔgɔmada bɛɛ kɛ o taga segin n'o fɛnw na f'u bɛ nɔ bɔ yɔrɔ la koyi i bɛna sɔrɔ sisan u bɛ nɔ bɔ bon an ka ɲininiw senfɛ u b'a fɔ ko nɔbɔli nin k'u bɛ kasa de bila mɔgɔ dɔ k'a dɔn u tɛmɛna yɔrɔ min fɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ i m'a ye donc olu bɛ produit chimique dɔw de sécurité c'est-à-dire u bɛ communiquer à travers ça i b'a fɔ ni danger bɛ yen u b'a don ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ nin produit i b'a fɔ nin ji in fɛngɛ donc dɔ wɛrɛ mana na u nɔ kan u b'a dɔn ko danger dɔ de bɛ yen ni balo bɛ yen fana u bɛ sira yira ɲɔgɔn na donc u b'a don ɲɔgɔn cɛ ko balo sira yiratɔ don suman dɔ bɛ yan fɛ walima fɛn dɔ bɛ yan fɛ donc u bɛ communiquer o cogoya la yen ten non minnu ka ɲi ka mun kɛ fana o rôle c'est très bien spécifié o bɛɛ y'u jɔyɔrɔ ɲɔgɔn fɛ baara la dɛ i ye min fɔ organisation kɔnɔ dɛ o de y'o ye quoi bon a bɛɛ de b'i ta dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si
ka baara tɛ baara koloniya la i b'a kɛ a ɲɛma i b'a ye u ka société ni a bɛ mɛn a bɛ pérenniser donc anw bɛ min jateminɛ n'aw la kungo so yan k'a fɔ ni e ye nin kungo ye k'a fɔ yiri de bɛ yan i bɛ taa sɔrɔ an ye min ye sɔgɔmada in na an taara sɔrɔ mɛnɛmɛnɛninw camanba de bɔlen bɛ yiri dɔ kɔrɔ a bɛ i n'a fɔ n'i ye furabulu ninnu jukɔrɔla lajɛ i bɛ taa sɔrɔ duguminɛw caman bɛ yen nkantigiɲɛso bɛ yen sisan nɔ ne ka yɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen an ye wolowolo di de ye ko k'a fɔ ko wolowolo fana bɛ di de bɔ mɔgɔw b'a fɔ an mago bɛ wolowolo di la u t'a dɔn a sɔrɔli ka gɛlɛn cogo min na u t'a dɔn a bɛ sɔrɔ cogo min na yiri wo dɔw bɛ yen i bɛ taa wolowolo di de bɔ yen nɔ donc sisan ninnu bɛɛ bɛ sunkun kɔnɔ bon mɔgɔw b'a miiri sisan nɔ k'a fɔ ko produit minnu bɛ fagali kɛ quoi ka fɛn ɲɛnama bɔ i senkɔrɔ a sɔrɔli ka nɔgɔn e bɛ sin ka wuli dɔrɔn ka o de fiyɛ i ka so da la o ye kelen i bɛ so min kɔnɔ i t'a fɛ k'u sɔrɔ yen nka i ka foroda fana na dun i ka nakɔ kɔnɔ dun i m'a ye i ka yiriforo la dun an b'a ye k'a fɔ ko yiridenw tɛ den na ni diden dɔ ma sigi feere dɔ la ka taa feere dɔ la nka fɔ ma ko pollinisation awɔ pollinisation n'o tɛ yiri tɛ den voilà ninnu bɛ ka mun mago ɲɛ an ka sigida la mɛnɛmɛnɛ ni dugumɛnɛ ni gologolo ni tigiɲɛ hali fɛn ɲɛnɛman wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ ninnu na anw tɛ minnu bamanan tɔgɔ dɔn koyi nka an bɛna lajɛ de sisan sunkun ɲininkatɔ la ka nin kelen kelen bɛɛ ta k'a ye baara min kɛra u kan ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛ u ye dɔnniya min sɔrɔ a kɔnɔ fo ka taa ye an y'a ye jateminɛ na k'a fɔ bagan dɔw bɛ yen u bɛ ye yelen na de nka n'u y'a fɔ digiɲɛ ma sisan nɔ ko minnu bɛ si baara la i bɛ taa sɔrɔ u bɔ kuma de ye sufɛla ye o nka n'i y'u ye tilegan fɛ dun n'i ye wolowoloba ye tilegan fɛ dun an bɛ fɛn ɲɛnɛman dɔw ye k'olu bɛ balo u la de anw filɛ nin ye kungo so yan nɔ dugukolo kan yan nɔ dugu ma yan nɔ anw ɲɛ bɛ basaw ni basakɛw kerekew ni tɛgɛjigiw ni fɛnw na u bɛ ka fɛn ɲɛnɛman ninnu dun de quoi fɛn o fɛn bɔlen don o dama yɛrɛ tɛ i b'a ye sisan ninnu bi wo mun sin c'est à dire u bɛ wo sin ka dingɛ jugu kɔrɔ cogoya min na d'abord u bɛ sɔli aéré donc c'est à dire fiɲɛ dugukolo ka i yɛrɛ ɲuman ninakili da quoi i b'a fɔ dugukolo ka fiɲɛ don yɔrɔ dɔ don bon o dama dun tɛ an dun bɛ a lakɔlɔsi fana matière organique caman bɛ i b'a fɔ fura buruburu ni fɛn camanw de bɛ yen u b'o olu fɛn ɲɛnamani ninnu de b'o recycler c'est à dire dugumɛnɛlaka ninnu insectes ninnu en général comme an bɛ fourmis de kan particulièrement donc olu bɛ o recycler c'est à dire ka a fɛn ninnu dɛmɛ ka décomposer ka sɔrɔ a ma kɛ degun wɛrɛ dugukolo ma a bɛ dugukolo yɛrɛ tɔ fanga de don donc olu bi o recyclage mun kɛ ɲagaraw ni fɛngɛw minnu ba ma yɛlɛma ka a kɛ dugukolo yɛrɛ fanga don fɛn ye fertilisant voilà o ye nafa belebele de nka kuma dɔ la an b'u ka tiɲɛni yɔrɔ de an bɛ pan nin kunna k'a sɔrɔ n'i y'a ye k'e taara dugukolo sɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ i y'a dɔn de ko ni dugukolo c'est fertilisant c'est à dire terre fertile don donc o la ni a nɔgɔ donnen don ni fanga b'a la e bɛ taa sɛnɛ n'i y'a dɔn ko fanga tɛ min na i tɛ taa sɛnɛ o bon fɛn camanw de bɛ yen ni hali yiribulu ninnu filɛ ye n'a binna ni a ma décomposer n'a ma recycler a bɛ laban ka k'a ma degun ye mais n'a recycler la donc a bɛ tila ka kɛ dugukolo yɛrɛ ma nafa wɛrɛ ye tuguni donc wa a tɛ kɛ degun ye anw da la donc nin fɛn ninnu de bɛ o bɛɛ kɛ ninnu fɛn ninnu bɛɛ ye nɛɛmaya taamasere de ye yɔrɔ la k'a fɔ ni e yɛrɛ nana yɔrɔ fɛ a fiɲɛ duman a n'a yɔrɔ sigi diya i bɛ fɔlɔ ka ninnu caman de ye i m'a ye o de y'a to mɔgɔw mana na dɔrɔn i b'a ye kuma dɔ la u bɛ yɔrɔw niveler ka mɔgɔya ladon i b'a ye sɔɔni dɔrɔn ninnu bɛɛ bɛ tunu nka u tunutɔ la u ni yɔrɔ yɛrɛ ja ni yɔrɔ yɛrɛ nɛma de bɛ tunu ɲɔgɔn fɛ bari e ye wo misɛnnin minnu fɔ sisan nɔ o tɛ fiɲɛ don yɔrɔ don dɛ nka samiyɛ donda min filɛ nin ye ni samiyɛ donna dɔrɔn ji fɔlɔw bɛ jigin o de fana fɛ o de y'a to kuma dɔ la ni ji jiginna i bɛ sin ka mɛnɛmɛnɛw ye déplacement na i bɛ dugumɛnɛw ye nka kuma dɔ fana na wagati dɔw bɛ yen nɔ dɔ bɔli b'o jira anw na i n'a fɔ dugumɛnɛ siman dugumɛnɛ bɛ pan dugumɛnɛ bɛ pan i n'a fɔ pili bɛ pan cogo min na nka ni a panna o ye dugumɛnɛ siman tuma ye o bɛ kɛ fini tigɛ wagati ani ni samiyɛ ji labanw bɛ ka nalen parce que o kɔrɔ ji yɛlɛnna sisan ka na don dugukolo la min kun kɛra wo ye ka jigin ka tila k'a kɛ wo ye ka yɛlɛ ka taga o kɛ fanda yɔrɔ ye ji donna ka tila ka yɛlɛ o nɔfɛ donc mɔgɔw bɛ a ye ko dugumɛnɛ siman tuma sera donc tiɲɛ yɛrɛ la anw bɛ ka min kun don sisan bulon belebele de don bulon belebele de don k'a kelen kelen bɛɛ ta sisan ka baara k'a la o de bɛna kɛ an ka émission prochaine ye donc kungo so yan anw bɛ olu tɔmɔ bari kungo kɔnɔ i bɛ nin fɛn ɲɛnɛma ninnu bɛɛ de ye
ima ye dugumɛnɛ mɛnɛmɛnɛni wolowoloba ntigiɲɛ ani u pani ani u pannen an bɛ fɛn dɔ fɔ la fitirida fɛ ko ni fɛn ɲɛnɛmani binni ɲɛ la a bɛ sin k'i ɲɛ dimi tɛ a b'i jeni jeni ɔ ka taa a bɔ k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ni mɛnɛmɛnɛ tɛ dugumɛnɛni de pannen don i m'a ye donc an ye min kɛ bubaga kan an b'a fɛ ka nin kɛ nin kelen kelen bɛɛ kan parce que u jɛlen don u ka dingɛ kɔnɔ u ba bɛ yen u ka mansaw bɛ yen ani u ka baaraw tilannen don ani magoɲɛna wɛrɛw b'u la min tɛ u yɛrɛ dɔrɔn ka baara ye an fana ka mɔgɔya kɔnɔ an mago b'u la k'an ka ɲɛnɛmaya fɛ o de y'a to an ka sungu ɲininkalen an bɛna se ninnu ma. O la i tun ko ko i bɛna dɔ fɔ mɛnɛmɛnɛ bilen ni mɛnɛmɛnɛ fiɲɛw ka bi indicateur en tant que olu bi ye indicateur ye bon u bi qu'est-ce qu'ils indiquent au juste. Bon ni ye mɛnɛmɛnɛ groupe kɔni ye a bɛ bɔ dɔrɔn vuu dɔrɔn o kɔrɔ ko ji bɛ nalen mɔgɔw ka wuli ka o fana labɛn i n'a fɔ olu b'u labɛn cogo min na. O b'a fɔ ni san finna a siga b'e la ko san nana san tɛna ni mɛnɛmɛnɛw ye u kili dɔɔni na fan dɔɔni na ka taa fan wɛrɛ fɛ walima k'a déplacer ka bɔ wo dɔ kɔnɔ ka taa wo wɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ka ji olu y'a dɔn ko ji bɛ ka na donc c'est naturellement o instinct b'olu la ka o sɔmi sɔrɔ ka o ɲɛsigi a bɛ i b'a fɔ an b'a fɔli min ko mɔgɔya tɛ kunfɛ ko ye a b'o taamasiyɛn yira ni mɔgɔ min y'a kunfɛ ko minɛ e fana bɛ kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye. O de don indicateur de don o kɔrɔ ye jumɛn k'a bɛ ka bilasirali de kɛ a bɛ k'a fɔ an ɲɛna sisan k'an fana k'an ka minɛnw ta ka yɛlɛ n'i y'i ka minɛnw ta ka yɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ ka sigida la i ɲinɛnen bɛ fɛn dɔw kɔ o sigilen don dɛ nka ni ninnu bɔra dɔrɔn i fana b'i ta laminɛ bon u bɛ ye cogo di i bɛ taa sɔrɔ fanw de b'u bolo mɛnɛmɛnɛ caman bɛ yen i bɛ taa fɛn jɛmaniw caman sɔrɔ la kuma dɔ la ninnu bɛ bɔ ka yɔrɔ fin yɛrɛ i b'a fɔ k'u bɛ kuma ɲɛna la u b'a cɛ ka taa yɔrɔ min na o ye fɔlɔ ye bon mɛnɛmɛnɛ bilenman min filɛ nin ye o bɛ ja de ko fɔ n'a fɔra ko ja mɔgɔ kana miiri dɔrɔn ko jitanya dɛ u k'a miiri fana garijɛgɛ ko ta sira fɛ k'a fɔ n'ale kɔni yera o kɔrɔ k'i k'i labɛn gɛlɛya ko kɔnɔ quoi. Parce que n'i y'a jateminɛ mɛnɛmɛnɛ bilenni kɛ man di k'ale yɔrɔ sumalen na wa i t'a ye samiya fɛ kosɛbɛ tilema fɛ i b'a ye tilema fɛ kosɛbɛ ani yɔrɔ jalan yɔrɔ jalan bon i b'a ye finman in i bɛ se k'o ye contexte caman na cogoya bɛɛ la c'est-à-dire ni sukaro fɛn i b'a fɔ timimafɛn fɛn na i b'a u finen o la bon i b'a ye fana ji mana na walima ni ji mina na i b'u ye o fana la donc i b'a ye généralement mɔgɔw y'a lakɔrɔsi o de fɛ k'a fɔ mɛnɛmɛnɛ finman n'i y'a nɔrɔlen i ka yɔrɔ la wagati min na a caman na a bɛ hɛrɛ natɔ walima hɛrɛ jidili ko fɔ bon bilenman in n'i y'o ye a caman na a bɛ gɛlɛya ko fɔ i bɛ gɛlɛya kɔnɔ mun kuntagala bɛ se ka jɛn walima gɛlɛya natɔ parce que gɛlɛya sugu ka ca wariko gɛlɛya b'o la degun wɛrɛw bɛ se ka ye o la nka mais c'est des choses des symbolisme mun bi a la c'est-à-dire d'un point de vue ésotérique o bɛ se ka kɔrɔ wɛrɛ mun ta mun ti a kɛnɛkan ta ye o dɔ ye ninnu ye donc o la hakili la komi an y'a a bɛɛ effleuré donc don n'a nata la an bɛna kuma a kan donc an kumana mɛnɛmɛnɛw kan a bilenman n'a finman an ye an da maga o la an y'an da maga dugumɛnɛ la an y'an damina golongoloba la wala kuma kɔnɔ an ko ko wolowolo ko tɛ golongoloba de ko don donc ale fana jaabi yɔrɔ yɔrɔ ale bɛ timiman kɔni ale bɛ sa o la donc an kumana kɔ wulu kan ale mun ka farin tan an kumana donc ale bɛ i b'a fɔ a ka bon ni dugumɛnɛ ninnu ye a tɛ tigiɲɛ bɔ fana mais finman don a ka farin o fana ni kɔ wulu tɛ kelen a b'a fɔ kɔ wulu version finman quoi voilà parce que kɔ wulu bilennen don ale bɛ kɛ mangoro ni fɛngɛw la donc ani tigiɲɛw donc an kumana minnu ka tigiɲɛw de y'a bɛɛ la belebeleba ye a kɔrɔkɛba ye voilà donc don n'a nataw la an bɛna kuma nin kelen-kelenna kan donc parce que furu min n'u jɛlen don mode d'organisation cogoya kelenw na c'est-à-dire il y a une reine et puis un roi ou des rois ou bien en tout cas des malik minnu bɛ accouplé ni fɛngɛ ye et donc il y a des ouvriers et des ouvrières ani des soldats donc u bɛ taa ten donc an ye nafa mun f'u la sunkun biodiversité kɔnɔ sungun kɔnɔwɛrɛya kɔnɔ o dɔ de ye k'a fɔ u bɛ dugukolo nakilida don u bɛ dugukolo aéré donc u bɛ
fertilisation kɛ n'o de ka dugukolo nɔgɔ don k'a fanga don parce que o bɛ recyclage kɛ furabolo ninnu ni fɛngɛ caman bɛ yen ka bamayɛlɛma ka kɛ nɔgɔ ye ka dugukolo fanga don u b'o kɛ. mais Alibi kelen b'a la o ye u baga ye u baga dɔw bɛ yen nɔ n'u b'a fɛ ka fɛn ɲɛnamaw minɛ sisan n'u y'u kinkin dɔrɔn i b'a ye u bɛ kirin quoi donc o ye baga anesthésiens de ye quoi anesthésiens ninnu mɔgɔw bɛ ka don n'u ye laboratoire la k'a tɔmɔ ka bɔ fɛnw na quoi parce que fasa faga baaraw de don quoi a bɛ i n'a fɔ ni sa ye kini kɛ i ti sa fɔlɔ nka i pasa de bɛ sa i yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka sa nka wolowolo mana kini kɛ sisan i n'a fɔ dugumɛnɛ ninnu bɛɛ b'a dɔn ni dugumɛnɛ ye kini kɛ a yɔrɔ tɛ funu n'a yɔrɔ fununa kɔrɔ baga donna dɛ baga nin dun mun de bɛ baga nin na min b'a to a bɛ funu est ce que baga nin sina fana bɛ min b'a to funu bɛ jigin o ye anw kɛlen ye k'an miiri da sisan ninnu kɛlen bɛ ka ko min ta sunkun kɔnɔ n'u bɛ ka baara kɛ n'o ye donc o tiɲɛ yɛrɛ la c'est un sujet très large donc an ka ɲininikɛminɛnw de don an b'a fɛ ka baaraw de kɛ n'u ye n'an taara sur le plan ésotérique kɔrɔ caman b'a la mais sur le plan scientifique pur mɔgɔw bɛ k'a ye ko ninnu yɛrɛ bɛ communiquer ni produits chimiques de ye o produits chimiques ye mun ye olu ka langage ye mun ye ani n'u y'o kɛ fɛn damadɔ ni fɛn damadɔ ninnu na décomposants de don wa coagulants de don wa ou bien ko la k'u bɛ fɛnw latoli de wa ou bien u bɛ joli simi de wa o baara ni o fɛn minnu filɛ nin ye anw bɛ se ka mun tɔmɔ la k'o fara an ka mɔgɔya kan hali bi k'an ka mɔgɔya tɔnɔ bɔ k'an yɛrɛ nafa donc o ɲininkaliw de bɛ yen. en tout cas hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc bi kuma da tun ye ko an y'a introduit cogoya min na donc les fourmis d'une manière générale donc an ye a to ka an hakili sera fɛn fɛn ma an y'o bɛɛ effleurer n'o de k'an da tu la voilà donc nin y'an donnen an to ka dugumɛnɛw ka kɔɛrɛ la donc don n'a nataw la minnu bɛ se ka développer ka tɛmɛ nin kan an b'o développer donc comme on l'a si bien dit en amont kuma ninnu laɲini ye de ka a ko ninnu mɔlɔn yira an k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya in na an y'o de fɔ ko dɔnni de ye se ye ko dɔnni tɛ sɔrɔ hakili sebaga kɔ wa dɔnni kɔfili ko de ye wuruki ye c'est à dire dɔnni résultat de ye ɲɛtaga ye développement ye donc dɔnni gansan dɔnni fu tɛ yen o la an k'an kɛ dɔnni de ɲinini ka dakun bɛɛ lajɛlen na wa o dɔnni mun mana sɔrɔ ka se k'o tɔnɔbɔ fana donc o la aw bɛɛ ni ko. ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono donc ko li jurumani ko li barama dans ko ni